بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد أن تبشر الله جوا موفوك ولي من دوك دلالة فلك هنا نك كشانك بركالك وجيدا نوكلين لنا بلا جلنكا bi afril kalo tle mugan kononto sam baflan tan wolon vlala o be sungalo makono tle sabama nango mako shaban ni o fora ka wa be el imam al hussein alaka bangini sayela madoma lada do sansa amba sayda aja tante aisha albe al islamé bela jelen wele angeje kana sigi ka kosmali ke ka nisoja ke kata imam al hussein ma ala kira so dunge baraji mi mana yola ambe kanga tata sorola angeje anganya madawfe foli no ya ala ka nema na kishi ubineni au bele jelika amen ni kene bele bele ina ni kunanje kene nka sabu ni kene nam kene mi ni kene sigi kun no kunde an kunde sigi ni kene nka no ye kira modenge al hussein nam radiyallahu an o ka bangi ni kene odi noro kene odi kunanja kene chemi ya nindi ko alaka dine akajo chemi jana kan nafuluko chemi jana ka dembaya ko alaka chie akasabati dugukuluka mbadiu amfle odi ka kene kan niye ka yina alafe naba fe ani munu hakili bi yana no masoro darura kama ala man bele jeli kuna jara amin ala man bele banyana amin ya rabbi ay gele munu soro ana ala ma agele ya wulila amin ay hera munu soro ambolo ala mo hera jidira amin amin kado ke naba be karangarani la kan karamo fu segambali nyinambali mi ya amokella digi nam dan jogoni jogola ani ke walila an ka foli baye ale de kera sababu ye kani noro sira yira ana kani kunanje sira yira ana ka moke ka sira gele ko yira ana ka jien aninko ka jien akan nafuluko ka jien togoko ka jien jamuko ala fana ya bele jeli faranyon kan bakurum balaka dama ya akbar akirati on karamo si jani kene ya alaka kalfa anala amin amin shaytanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahil qa'il fi muhkami tanzilihi qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إخواني وأخواتي في الله والعقيدة أحبتي في الله أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام على فوق على كوي ماندو على بركة على مني أمبونيا نيشوني. الله أكبر سيكاتولا. كأني أو على إنفه نيشوني يكون بي على بلو على كوي جيرانين أو كنمانا. آمين آمين. تكتي. كفى أمي صلى على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. naso dunge sanma wana ka sahaba nyuma nam ni mo mun tukura onno fani bara nyuma kele fuka silahara jodoma badel ala fi ala kanina aw fara uka amin amin islam jama cheni muso demseni makoro nam
ka bedo kera mando yana ka fo ni islamia foli badanya foli ni kelenya foli no de ala ka kishi be ni auka ka nyene ala fe ala kan fara aka jongi shilonka amin amin an sigira hera la amba del ala fe wuli ala ko fnake here amin badu alhamdulillah rabbil alamin na jara alai nam ka kenya ni tubabu sa kalunna ni na kile muga ani konondo ba fla anita ani wolonvla ambe odela shuina sigatola sirifla duba kona ya Allahu akbar ka amba fu olomuno farla ankara mako ka deme nam ka on ansaru kanu ni je here ani lahara here ambo fu ko nyumando yemin ke on ansaru e usrabe ala bolo usrate danfen bolo atiki bulu ala ka barka do anu kola amin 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 bu ka nyira ma fe choko mi amba nyine ala fe kenen bonya kama ala ka anoya numa amin amin la ko ka kala ya kaso amin aslama wa ambi kenen mi nga shuina nam bonyani na fami mbeni kenena nitigi shit sika o bonya fo kasi akenvela Allahu akbar sigatola fe mi bedona o bede before ala kira sumo o bemodo wa bet sika fo Allahu akbar ko sabu ala kira na sumo go olu de noro ka noroi ka dibi fara Allahu akbar wuli bali wa ne gindo be kandala ko ala kira ni asumo go do Allahu akbar ko olu de dalba masaka daluye danfeunka kaka daluye danfeun bolo ni munu sona ka tuku ula ku deme ka ala ka dine deme abike daluye ulu bolo la hara jodo ku kishi la manfara la uluka amin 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 wal makaka daluye ika ni maso ka tuku ala kira ka somo ula ku deme ka dine indeme la hara ibonena Allahu akbar la kan kishi ulum amin amin ako bikum fataha Allah ko ni ala kira asomogo wiye ko ala ye dayeli ke gnyei ni ala kira na asomogo kaso ala kira mando kafiru ala yu kusaya mando kafiri temene to wi sigatol ni ala kira somogo ye bi nyebe lafiya la Allahu akbar sigatalla ni ulute nyanzoro ala ya ka dugukolo ku Allahu akbar wa bikum yumsiki samaa an taqa ala al-ardi illa bi iznihi ni ala kira na somogo kaso nte olu de kaso kabakolo glombe amajigi ni ala ka funu ye anga Allahu akbar ko ni olu kaso kunde ko nyanzoro kabakolo kunjigira kanzoro ya Allahu akbar ambe onyumondo kene ambi odeka Allahu akbar ambi ala kira ba o mode minga kene ka shoina no imamul husaini ala majina ka bama amin amin o imamul husaini ala kira ba ko hakala ako hasan wa husain sayyida shabab ahli aljanna man ahabbahuma ahabbani wa man abghadahuma abghadani Allahu akbar wala ako hasan ani husaini ako ni demiza flying aljine funange o benyamogoy ni ma min ye nin de fila kanu o yi ala ka kira kanu ni ma min ye nin de fila kɔniya o yi ala ka kira kɔniya ni y'u nisɔndiya i ye ciba nisɔndiya ni y'u nisɔngoya k'u tɔɔrɔ i ye ciba nisɔngoya wa i y'a tɔɔrɔ ni ciba tɔɔrɔla ala b'i tɔɔrɔ ni kɛnɛ in o ye wale ɲuman dɔ sigi ye k'a jira ala kira bala k'a jira a kɔmɔgɔw la a y'a somɔgɔ minnu kalifa an na ni anw n'u ma bɛɛ tilela an n'a bɔnna min bɛɛ na tilela n'o ma janfa mamadu diinɛ bɛnnen wiliba n'o ye asiteri sɛri usumani madani ayidara ye wa anw ni n'an ka nafolo bɛɛ k'o dɛmɛ k'ala ka diinɛ dɛmɛ ansaru o ye daluya o bolo lahara jɔdo ko ni maa min y'u kanu i ye ciba kanu ni maa min y'u kɔniyo i ye ciba kɔniyo ni y'u tɔɔrɔ i ye ciba tɔɔrɔ kawo a ye hakili jigi don dɔ imamul hasan wal husain
uma fila dondo unana ubafe no Fatima az-Zahrawi alayha salam Allahu akbar unana ubanyininga sebeni be ufla be bulu nam Hasan go Obama o nene Husaini fla ka sebeni jennata kan jentai Fatima tay Hasan naje ka Husaini naje ko jenne ka sebeni kan jentai Fatima tay miri nene ko Hasan ta de kan Husaini bin Adimi ningo Husaini ta kan Hasan bin Adimi ala kira ko ni ma minye nunu dimi o ye ala kira dimi Allahu akbar ako Hasan ma ako netti se ka o kan kiritike ayita amo ko fe no ye ala kira bayi ko ka kiritike Allahu akbar Fatima ta dara ni devlenga kana ala kira bafi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim unana ala kale ala kira bayi Hasan go ala kira bama ko neni Husaini flag me ka sebeni ngai kateme jentaka ala kira mirla ira ka kuma na ko ni mami yen nun dimi ko ala kira dimi ne kira ma kanu fiye ku dimi akoni ngo kele ta kai to kele bi dimi o ya soro kono be Fatima az-Zahra utigala ala kira bayo kono yindiga ga bo Fatima az-Zahra utigala kono yengunye kono kise wolon flay ako Hasan ne Husaini ma ako mina kono kisa insiri aya tomo ni mi nga tomo ta chayara min dai o de ka sebeni kay to kele tay Allahu akbar sigatula dakte kono kise dingulun fla siga ala kira baye asiri munga so akana fo ni ntakai min takai min ta maindro bidimi ne ere kana ke de nunu dimi baye ala kira baye kiri tigata ay kono kise dingulun fla insiri demisene fla girina kono kise dingulun fla nga beba tomo Allahu akbar Hasan ye dinzaba tomo Husaini ye dinzaba tomo atoy dingilen ye ni mi nyota o de ka sebeni kan do intai ala ko jibrilama ako neti fefew ni nde fla do la kele nga dimi u ka toro jibrila ni de kele ye kono kise ta ka togele nde toy mbi boy ka place la siga Allahu akbar Jibril kono kise dengulon vla do atokele bekele ngele saba tomo atoy dengele ye ni Hasanu ya ta Husaini nye walma Husaini ya ta Hasanu nye Jibril e be place mina mbi boy ki tati Allahu akbar de nu funu kaso siga Jibril teriera ka aslamew kana kono kise injika klafle Hasanu ye keleta Husaini ye keleta u bebo la kana alakira bayoro alakira ko aya tega dayele u ya dayela ya soro sabani klakla be u betega kono alakira ko aw fla be ka sebeni kai shibta man shitai Allahu akbar dakte en famo afamlendo ambe o Husaini de ka keneka sigatala islamu woni alakira yi on yeni kenenga shuina kwa ye ale ya mando ngalifa abona khalifa mando munuma o kuma kera munu nyana ale ala kira fatule kofe de kuni toro bora ulu de yoro ka dala kira sumugo ka anu mabeklela ani kene nzigile ko ku ka zikira ke aslama wo be ala kira niso jawo ba niso ko yade sigatala ba niso ja ni ala kira niso ja ala bi niso ja wallahi nini kene nunu nyogona ye mali bi kishi balawma ni kene nyogona wude nunte tallahi sama so malite Allahu akbar sigatula laka klimandama amin ambo cheba inde ka kene ka no Imam al-Husaini sayyid ash-shuhada al-Imam al-Husaini Allahu akbar sigatala al-Imam al-Husain alayhi salam حفظ الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم وثبته الثاني أحد سيدي شباب أهل الجنة وثالث الأئمة الاثني عشر وخامس أصحاب الكساء وأبو الأئمة التسعة المهديين عليهم صلوات الله أجمعين إنه ثمرة شجرة النبوة والإمامة شجرة الحق والعدالة في الأرض الله أكبر ولا أبوه علي باب مدينة علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأمه سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء عليها السلام وهو من أهل البيت الذين طهرهم ربهم من الرجس تطهيرا الله أكبر دكتي إمام الحسين
ambe ale minga kene khashina no ya alaka wilada zikra yi alakira ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam modendo amode flana sigatalla Fatima ta Zahrawi denvolo min zoro o kɛra Hasanu ye ay denvlana min zoro o ye Husainu ye alakira mode flana ambe o ka kɛnɛ ka shi sigatalla alakira ko munun ma ko aljina funanganu u benyama ye denvla min ye ambe o kelen ka kɛnɛ na shuina no Imam Husaini Allahu akbar wala nyama tan vla min be alakira somogo la o sabanado alakira boy birifini biri ani manani minga na ale yere kera o duru nay na ya nyini ala fe ko ala niene Muhammadu somogo wiye ala nunun saniya ni ala ye aya jigi inma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tatheera sigatalla alakira boy birifini biri Imam Ali Sayyida Fatima Imam Hassan Imam Hussein ko birifini korola ma durunado Allahu akbar Imam Hussein imatan gele mim tan flam min be na ala ye uru ke kanabawe ku ko ke kanabawe ku ke dina jigiyawe dina jigiyaw boyoro ke uye o konondo o fado Allahu akbar sigatula wa ala kira kan nabi nyumanya an islamaya nyamaya o jirisu o de Imam Hussein Allahu akbar ni ma famu cinyani ladiriya o jirisun kodo Allahu akbar afamra cinyani ladiriya ka sabati dugu kolo sanfɛ o jirisun kodo Imam Hussein Allahu akbar sigatalla afaye jenye aliyudo no ye Asadullahi al-Ghalibi min kɛra alakira ka dɔni dugu dondai Allahu akbar kisi nama bɛ ciba na asuka abba o ye diɲɛ muso bɛɛ kundigi n'o ye Fatima ta Zahrawi ala ye muso muso da diɲɛ da ani diɲɛ wuli a ye min bonye k'a daminɛ kunungo fo ka se diɲɛ wuli ma a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Fatima ta Zahrawi de ka kusa a bɛɛ ye o de y'a a bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye o ye Imam Hussein ba ye sigatalla e y'a faamu wa afamlelu ala ka hakiliman d'a ma amin o Imam Hussein Fatima ta Zahra alayha salam Allah jole Imam Hussein na ala ye bonya ni karamo chama ko ke Fatima ta Zahra wiye Imam Hussein ka kono baraya watila Allahu akbar wala Fatima ta Zahra ko dodo ako depi ala ye ale garjige Imam Hussein na ko fuka ta fale Fatima ta Zahra wiye yere masoroke Imam Hussein na ko ala ye noro di ale Fatima tama Imam Hussein kaso ko dibi ma bonya chogo nale Fatima ta Zahra ku mako dona kabe fengo fenda dibila ko Imam Hussein noro kumbi dibi fara Allahu akbar sigatula ko ale Fatima tama dibi ko ladon kabi alila jurani Imam Hussein kono baray ko ale ma dibi ko don fiew fuka ta fa yere masoroke Imam Hussein na Allahu akbar dibi ma bonya chogo sokono na dona kwa ba mo gonya fenda ko noro de bi mene aleye akaka nyini fayi Allahu akbar sigatula ko ala yo o bonya ke ale Fatima ta Zahrawi Imam Hussein ka kono barakola Allahu akbar sigatalla o Imam Hussein ale bangena sungolo makono kile saba ciba ka bo Makka kana Madina o sannani na Madina dugu kulu sanni maka Allahu akbar tuma mina Fatima ta Zahra alayha salam na ya yara masoroke ni cheba ina no Imam Hussein ni olu de binake ala kira bonaw ala kira ko ala kira zuriyaw ala yi kale ala kira minyi ka fo e Muhammadu ko matige way ko titige e juguya bawo de tisa ka ko tula sigatalla Muhammadu ni ko bana dongo do dugu kolo sanfɛ ndaye nga dugu kolo embaku siga ubeke Allahu akbar ala kira ko ala sona
u lasuru toto imamul husayn de la Allahu akbar sigatala tumana mena imamul husayn ni fatima ta zahrawi yere masoro ke ni cebayna ka jiyan noro ni cebay ngan nani ka jiyan lafiya ni cebay ngan nani ka jiyan kishi ni cebay ngan nali ka jiyan bobolola ni cebay ngan nali Allahu akbar ka be sungolo makono ko kile sabama unana fo alakira bay sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim akoy dem so fatima ta zahra ay yere masoro ke dinge Allahu akbar sigatala Hussein ka bangini o kuna foni dile ciba ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ciba siba qur'an ni so diara ni Hussein ka nani Allahu akbar sigatala ala kira bolo kumbe bara mina ala kira yo bara imbla ateliara jona kana fatima ta zahra wo yoro kani nyeda denga Allahu akbar sigatala annanesa ki nyeda denga musukoroba oklale kofe gabara ula akuma ku ayede india uye imamul husaini uya fichini takadi alakraba ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allahu akbar adile alakraba ma minge alakraba ye adada imamul husaini kinin klola kaseli wele akinin klola Allahu akbar kalaba ki dasan mainda imamul husaini numan klo san maina kasel jo Allahu akbar o kofe asorla ka de togodo aklola ni alaka yamuru noy husainu yi Allahu akbar inafo aya balma koroke noy imamul hasan ayo fene togo wule togo ni hasanu yi ni alaka jey Allahu akbar kitabu tigi ko el hasan wal husain ka ko nin togo flat dalinye ko makan kafiru jahiliya wati ko atogo kunde fiyo jahiliya wati hasan kunte husain kunte jahiliya wati Allahu akbar sigatula ko nga ne togo yere bora dalba masade yoro ka di alakira ba mani alaka jey denu no bangene ala yere de togo di alakira ma kwa ka da de nuna sigatala ay hasan togo dani alaka jey husaini fene bangene ala ye jendi alakira ba ma kwa ka de wele husaini nale alaka jey Allahu akbar akirati alakira ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim ay de togo wele ko husainu Allahu akbar alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim o kera minge alakira ba ye husaini ta ki dado husaini da ka kiraya daji sanma o daji herema bonya daji karama daji ayo daji sanma de ka husaini mi Allahu akbar sigatala o kera ka shibolo Allahu akbar imamul husain ka shibolo alakira badi dado adakono ka daji sanma kiraya daji nabi nyumanya daji alakira ba folla ka imamul husain alayhi salam ka lami ni ode folo Allahu akbar sigatala togo dole ko fe akulola aslo ka di abama Allahu akbar ya famu afabledo o imamul husain aya ka nyana mayake alakraba sallallahu alaihi wasallam ana balmake alakraba singoro Allahu akbar alakira kumbe de numve Te. aya nyine fana anve wanga ke de numve Te. Sigatula. ni mami ngera ufe ikere ka kira fe Allahu Akbar. ni mami ye num bunya ika kira bunya Allahu Akbar. Sigatula. Abu Huraira alama jina ka ba madundo Te. Abu Huraira ani Husaini ukumbe janaza dola Allahu Akbar. Wala wala. ale yaye mawbi teme Husaini na Te. abonyate uyoro Imamul Husaini janaza bani itama ya senge Imamul Husaini ni sigi ka be lafiya bo Siga. ale ya ka bloki bata ako tabo ayi tamake Imamul Husaini sita ka masuhu gongo mimba sina ayi tamanda ka ko gongo joshi kabo Imamul Husaini sina Allahu Akbar. Sigatula. Imam Husaini ko akoy fenewa akoy nyona benige Siga.
akwala kira modi atunga ke Sikatula. zurunya alala ni oyi Allahu akbar. ako imamul husaini ma ako tallahi ako nebe min do ila ni mogo nungunyo do ila husaini ko wallahi ikundi tama isina Siga. Allahu akbar. ngauti don Sikatala. nganu mi don oti fembo ibunyana ala bi don sangaba meleka obe husaini do ne nu me do ti fembo ka bunyana Allahu akbar. Jakti. o imamul husain amma ala kira janfa abalole ala kira ba fatuli amma ala kira janfa Allahu akbar. amma silamɛya malo ala kira ba balole wa ma malo ci ba sale kɔfɛ Allahu akbar. Make. Siga. o de la a sɛr sharo usman madan aidara ne denw kɛra silamɛya kunna woloba ye o ti bali ana sabu ɲumanw diɲɛ bɔda ɲuman de bi ɲuman wolo Sikatula. Be kene kawo. diɲɛ bɔda belebelebaw bi bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ bɔda sanumanw bi bɔ ɲɔgɔn na o ye ala yɛrɛ de ka kɛ ye Sikatula. an karamɔgɔ a sɛr sharo usman madan aidara ala ka mɛn aw kɔrɔ Amin. ala ka an ɲɛ mɛn ala Amin. sija ani kɛnɛya o de bi mɔnɛbɔ ala k'o di a ma Amin. Amin. ni sigi in yɛrɛ kama jamana ala k'a kolosuma Amin. ala k'a basigi Amin. fitinɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ husaini kama ala ka jamana in kulomagɛ Amin. Amin. ni ala kira ba n'a so bonya ye Amin. yafa ɲini ka bɔ kuma na Amin. wa haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أصلي وأسلم على طيب القلوب والدواعيها وعافية الأبدان وشفاعها والنور الأبصار والدياعها سيدي وحبيبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Jabate. أستحيل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بدو تغني نكو ستي على فه akan kishi kan tanga ka bo shaytan toroma o min kara farala kiru fenyi ka bo ala ka hina belajelena Kera. o kofe kan sisini setigala to barkamai ka kishi ni nema nyini ala fe Nam. akake an kuntigi muhammad ka ana bona sanu ana ka sahaba nyumaw ani mohamunu sona katugo kira in koni bara nyumanye fokata se uka wati labama ala ka kishi ni nema ka belajeli Amin. Amin. ambi ala fu Nam. ka ala barkada ala min sona ka ansigini kene sanin kan kene mun shiriali Nam. no ye dalu ye jombulu lahara ka se ki kishi Allahu akbar. Sikatula. ka nyina ala fe kene nyona chama bi ala bulu ala ka yira anna Amin. Amin. Jabate. ka ankara mofu Befo. wale nyuman ko ikana to dama ikana jidama nga ikana nyina Allahu akbar. Sikatula. ambi ale ka horoma de la sabu ale de sira in bo anye anaka demaya Allahu akbar. ambu fogo wale nyuman do Che. ka nyina ala fe ya rabbi ala ka jolinto Amin. Amin. ubi min nyina ala fe je here lahara here ya rabbi ala ka danuma Amin. Amin. ubi sira min nye je toro lahara toro ya rabbi ala ka no kisham Amin. Amin. wati tara Hussein Nam. an karamɔgɔ bɔra a ye fasamantiya caman fɔ a la Fora. Allahu akbar. an b'a fo
ka ɲini ala fɛ dɔnni nafama bi ala bolo ala ka danna ma Amin, amin. an karamɔgɔ a k'i wasa dɔrɔn Husseini ko ale ye bɔkolo de tigi ye bɔkolo min ka wusa bɔkolo bɛɛ ye Tiɲɛ, siga t'o la. dɔrɔn farikolotigiw don an b'a fɔ ten n'o tɛ o ni maa tɔw tɛ kelen ye U tɛ kelen ye. Siga. a lajɛ dɔrɔn a bɔra mɔkɛ min na n'o ye kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam Salim. o de ye mɔgɔ ye ala ye min wusaya a ka danfɛn bɛɛ ye Tiɲɛ. diɲɛ kun n'a kun Allahu Akbar. Siga t'a la. kira Muhamadu ala y'ale bɔ ale yɛrɛ ala nɔɔrɔ de la Allahu Akbar. Siga t'o la. Abdulahi ibn Abbas ko a ko kuma min na ala y'a laɲini a bi sankolo da Allahu Akbar. k'a ɲini ka dugukolo fɛnsɛn Tiɲɛ. ka danfɛnw da ko ala ye nɔɔrɔ dɔ bɔ ale yɛrɛ ala nɔɔrɔ la Allahu Akbar. ka sɔrɔ k'i kanto o nɔɔrɔ in ma ko kuni habibi Muhammad Tiɲɛ. Siga t'a la. ko kɛ n kanuɲɔgɔn Muhammadu ye Allahu Akbar. o nɔɔrɔ in de tora ka lawurusi munumunu san 500 amin qabla khalqi Adam Allahu Akbar. Jabati. nɔɔrɔ in ye san 500 de kɛ a bɛ alikaaba munumunu yani an fa Adama dali cɛ san 500 nɔɔrɔ in b'i kanto alhamdulillah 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 ko ala yɛrɛ y'i kanto nɔɔrɔ in ma ko li ajli zalika Allahu Akbar. Wala wala. nin de kama samaituka Muhammad ko nin de kama ne ye e wele ko maa tanu ne Tiɲɛ. Siga t'a la. Hussein a mɔkɛ ye o kira in de ye min danna ala fɛ ka bɔ ala yɛrɛ nɔɔrɔ la Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. Hussein bɔra o de la Tiɲɛ. o kira in kisi nɛma bɛ kira ye don dɔ la a bɔra Aishata ka so kɔnɔ Nam. ka na Seydina Ali fɛ yen Allahu Akbar. a bɛ se yen kuma min na o y'a sɔrɔ Hussein bɛ kasi kira y'i kanto Fatima ma a ko Fatima yali e m'a dɔn wa k'a fɔ den in kasikan bɛ n degun a bɛ n tɔɔrɔ Allahu Akbar. Siga t'o la. ni y'a ye den in bɛ kasi a bɛ ne Mamadu degun a bɛ n tɔɔrɔ Fatima yali e t'o kalama Siga. Allahu Akbar. o la maa min kasikan bɛ kira degun ni maa y'o o jogin o bɛ cogo di Allahu Akbar. ni maa y'o kɛlɛ o bɛ cogo di Allahu Akbar. kira ye nin fɔ Fatima ye kisi ni nɛma bɛ ala ka kira ye Allahu Akbar. Jabati. Hussein a ba ye a mamuso yani o ye Khadija Tiɲɛ. bintu Khuwailid Allahu Akbar. nin diinɛ in maa fɔlɔfɔlɔ min donn'a la kabiri diinɛ in nana maa fɔlɔ min kɛra diinɛ den fɔlɔ ye o ye Hussein ni mamuso de ye Khadija Siga. Allahu Akbar. O don. wa kira yɛrɛ ko a ka kuma bɛɛ la a ko ni Khadija ka nafolo tun tɛ ko nin diinɛ in tun t'i jɔ fiyewu Siga. Hussein ni mamuso ka wari o de kɛra ka diinɛ in jɔ Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. Allahu Akbar. Jabati. Hussein a fa Seydina Ali Allahu Akbar. karaballahu wajhahu Tiɲɛ. kira ka sanayɛlɛ la Wala wala. tuma min na n'a ni Azraila ye ɲɔgɔn ye n'o ye saya mɛlɛkɛ ye Siga. foliw kɛlen Azraila ka daɲɛ fɔlɔ kira ye a ko kira ma a ko Muhamadu a ko Aliyu bɛ wa Siga. Allahu Akbar. kira ko e bɛ Aliyu dɔn de A ɲɛfɔ. a ko n b'o dɔn kojugu Allahu Akbar. A dɔnnen don. a ko tuma min na Ala ye ne bila niw minɛli la
ako kira ala ye nin fila de kangari da n ye ko n ka janto o niw minɛli la o minɛtɔ ni n ma farati k'a b'i halaki o niw minɛli kama a ko o nin fɔlɔ o ye e muhamadu nin ye a ko ala ye n ladi don min na n bɛ nin minɛ ko n ka n kɔlɔsi n'o tɛ n mago sala n b'a la a ko a nin filanan a ko o ye aliyu nin ye ala ye n ladi don min na ni n bɛ aliyu nin minɛ ko n ka n kɔlɔsi ni n m'a kɛcogo dɔn ko a b'i halaki a nɔfɛ jɔn ko maaw ye kelen السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كفوسنا دعوة درون دبي أمبلو. أنتلا منو بلا لا بارا منا. ودكرونا فلاو لا سيرا. أو وسرا. أمبي دعوة كه أو كرامون نوي. Shini kenaya garsiga nyuma labango nyuma ya ala ko noya no amin aidra ambe duwa ku ye usarabe ala de bolo batiki bolo akbar nya fo shen chama dine anana ala ka kiraw de bolo anaka nabi nyuma ya akbar ngal nabi nyuma shite kira shite min kelen ye baara kɛ Allahu Akbar ala bi cɛw de di minnu bi fɛn se a seyɔrɔ la olu ka waatiw kɔnɔ Allahu Akbar kira sallallahu alaihi wasallam dɛmɛbaabaw yera la minnu y'a dɛmɛ ka gazuwaw kɛ minnu y'a dɛmɛ ka daawaw kɛ fo a tora senna ka se anw ma Allahu Akbar cɛw b'a minɛ ɲɔgɔn bolo k'a lase an ka karamɔgɔ ninnu an b'u fo u bɛ fo Allahu Akbar jija ni cɛsiri min b'u la ala ɲɛ b'a la Allahu Akbar mɔgɔ ni yɔrɔ y'i ka ŋaniya de siga t'o la i bɛ min miiri ni ala cɛ o de y'i ni yɔrɔ ye ni ala cɛ kan Allahu Akbar u bɛ baara min na ala b'a dɔn a dɔnbaw b'a dɔn nka ni maa m'a dɔn a bɛ kɛ ala min kama o b'a dɔn an bɛ min f'u ye u fari kana faga garisɛgɛ bɛ ala de bolo nka an b'a ɲini kira bɔnna barikama ninnu kama ala k'u se u yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'u siri dafɛ na aw minnu fana ye layidi dugu dɛmɛni kama ala kana aw dɛsɛ ala ka sekaw ye min ka bon nin bɛɛ ye ka limaniya d'aw ma min bɛ nin bɛɛ ɲɛ dakurunya kelen min bɛ an bolo o tɛ Huseni ko ye o tɛ Hasani ko ye o ye alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko rahimallahu mra'an hazana li huznina wa fariha li farhatina kira ko ala ka hinɛ mɔgɔ bɛɛ la ala ka mɔgɔ bɛɛ kunna ja k'i laban ɲɛ mɔgɔ min nisɔndiyara ni anw ka nisɔndiya ye mɔgɔ min hujinina n'anw ka hujini ni hadisa in b'a bɛɛ bɔ ala hinɛ maana mɔgɔ kunna ja mɔgɔ laban ɲɛ mɔgɔ gɛrɛ e ala la min hujinina anw ka hujini ye min hujini an ka nisɔndiya ye min nisɔndiya b'a bɛɛ bɔ ni hadisa in kɔni mɛ ni hadisa in yɛrɛ kɛlɛlen don ko mɔgɔ dɔw b'a turuku la k'olu ye dɔyifu ye o ye diyagoya ye kɛ fɛn o fɛn b'i fɔ kira somɔgɔw ma hɛrɛ la o bɛɛ lafulen don nka kira ko sallallahu alaihi wasallam man lam yahtamu bi amrina falaysa minna ni mɔgɔ min mago ma ye silamɛw ka ko la o t'an dɔ ye o sabatira
o hadisa sabatira nka ni mɔgɔ min hujinina ni Muhamadu ni ka denbaya ka hujini ye ala ka hinɛ o la k'o kunna diya o hadisa ye ko siga b'a yɔrɔ dɔw la ko hali n'a kɛnɛyara ko a kan d'a ka denbaya dama ma ko a kan bɛ silamɛ bɛɛ de ma anw ti maa sɔsɔ yan o minnu kɛrɛnkɛrɛnlen don kira ka denbaya ye o ye ala ye minnu kɛrɛnkɛrɛn u ye kira ka denbaya ye kira yɛrɛ de ye mais an k'a tila kɛ an bɛɛ de ko don o tumana n'a kɛra an bɛɛ ye yala an ni kira ka denbaya ka kan wa n'o man kan o tumana olu tana bonya la anw kɔni da ye amin ne nana su in na ka na aw fo a ka baara la a kana saliya nin na miniti kelen yan o lakalitɔ ala ye lahara o ka bon an denw ka anniversaire bɛ kɛ o bougies bɛ tugu o gâteau bɛ san ni min ma gâteau san o na nisɔndiya ko dɔ kɛ ko a den ka anniversaire ye nin Mustafa dun fɛn kelen dama de bila i kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ fɛ kana ɲinɛ o kɔ dɛ kira kɛtɔ kira ye ala ye min fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ ko fɔlɔ i somɔgɔw la bi ashiratika al aqrabin nin ti kira yɛrɛ ka kuma ye dɛ ala ko yanni ka bɔ a daminɛ i ka so kɔnɔ kiraya lase so fɔlɔ i ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kumana ja so bɛ yen ka sɔrɔ ka bɔ dɛ nin ye ala kumakan de ye nin ti kira ka kuma ye dɛ sallallahu alaihi wasallam nin ye ala kumakan de ye ko a daminɛ i faso kɔnɔ fɔlɔ a daminɛ i yɛrɛ la i n'i ka denbaya ne f'u ye n ka kɛlɛbandiya jir'u la n'u y'a faamu e ka sɔrɔ ka bɔ nin ye kuranɛ aya de ye ja sokɔnɔna bɛ yen ko a ka daminɛ yen de wa olu fɔlɔ de donna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min n dara ala la ka tugu ala kira Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam muso tafetigi don a fɔ Sayyidatu Khadija Sayyidina Ali Faraka u ka jɔnkɛni dɔ tun bɛ yen ni ne hakili ka di Zeyid i b'o fara a kan a sɔrɔla o ye nin ye soɲɛ kɔnɔ de ye sisan ala ko a daminɛ so de kumana a y'a daminɛ soɲɛ kɔnɔ na a muso a balimakɛ u ka jɔnkɛ min b'u bolo so ye olu tilalen kɔ a nana faso kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min tubira o la baliku la o kɛra Abubakar as-Siddiq sadiqul wa'd kira ka sanayɛlɛ fɔra cɛ min ye kafiriw fɛ a ko ni kira yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ko nka n'a kɛn bɛ ka nin fɔ ye wulibali don dɛ a tɛ nkalon tigɛ as-Siddiq Abubakar o ye alakira muso fa ye n'o ye Sayyidatu Aisha o de tubira ka fara kira ka soɲɛ kɔnɔ kan bɔ kɛlen kɛnɛma tɔw ka sɔrɔ ka na kelen kelen jamakulu n bɛ fɛ k'a fɔ ye n'a sɔrɔla mɔgɔ b'i yɛrɛ fɛ fɛn min fɔra Huseni ko la aw ye karamɔgɔw fɛ su in na aw y'o mɛn
Allahu akbar. o de la a fɔra ko alul beiti kira somɔgɔw u bɛ kabako kɛ Tiɲɛ. ala bɛ kabako kɛ n'u ye fo ka taa dugukolo meleke Tiɲɛ. Siga t'o la. Allahu akbar. nin diinɛ in taasira lajɛ an yɛrɛ fɛ yan taasira belebele fila bi yan ko tijaniya Sewan Sani tun bɛ danbeya ka taa sirifiya ma ko kira bɔnna don Tiɲɛ. maa o maa mana kɛ tijaniya ye ni sirifi kelen juguya yeri i dusukun na i bɛ janimɛ kɔnɔ i mana sa yɔrɔ o yɔrɔ Tiɲɛ. Siga t'o la. Allahu akbar. Sewan Sani de nana ni tijaniya ye Tiɲɛ. Ale don. n teri ye ɲɔgɔmɛ ye suraka na seri ma dɛ Siga t'o la. Aïdara. Allahu akbar. Wallahi o mobili. o kɔfɛ belebeleba wɛrɛ min bi yan o ye kadiriya ye Allahu akbar. O bi yan. Sheikh Abdul Qadir Kilani Allahu akbar. Jilani ale fana tun bɛ danbe ka taa alakira somɔgɔya ma Allahu akbar. Wallahi. n'i kɛra kadiriya ye ni kira bɔnna kelen juguya yeri i dusukun na i kafirilama bi sa Allahu akbar. Siga t'o la. Aïdara. Allahu akbar. a sariti yɛrɛ dɔ ye o de ye Tiɲɛ. Siga a t'o la. wurudi yɛrɛ surutu dɔ ye o de ye o tumana diinɛ ma wuli fiyewu fo a bi so in kɔnɔ ye Tiɲɛ. Siga t'a la. a ma bɔ dɛ Ayi. a bi ye Allahu akbar. A bɛ yen. Wallahi o mobili. n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye dɔrɔn aw sara bɛ ala de bolo A b'a tigi bolo. ni ala y'aw ye nin kɛnɛ in kan sigikun foyi t'aw la alakira mɔden minnu n'a y'u minɛ k'a fɔ ninnu ye ne ye ne ye ninnu ye ko olu dɔ ka bangeni Tiɲɛ. o ɲɛnamayali kɛnɛ de filɛ aw bolo nin Allahu akbar. Siga t'a la. ni kira kɛra sorondɛlidonna ye tile mana kalaya cogo o cogo aw k'an ka yɔrɔ ɲini Tiɲɛ. Siga t'o la. Allahu akbar. jango aw ta ma kɛ da ye Allahu akbar. a b'u fɛ wa a y'a kɛ Kɛnɛ kan. Allahu akbar. Aïdara. n b'u fɛ n da la tɛ dɛ Ayi o tɛ. n'i kɛra fɛn o fɛn fɛ a yɛrɛ bɛ min fɛ i bɛ k'o fɛ Siga t'o la. Allahu akbar. nin ye Aïdara. bayakɛlaw de ye Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. layidu wɔɔrɔ min nana kuranɛ kɔnɔ Siga. ni kira y'a ta a somɔgɔw ka fɔ Tiɲɛ. Allahu akbar. ni muso ko a bɛna baya kɛ kira ye u sera n ti jɛnɛya kɛ ma min kan muso maloyara k'o fɔ Allahu an akbar. b'a isata ko a fɔ an bɛɛ y'a layidu in da tan de Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. kira ka denbaya ye nin layidu wɔɔrɔ ta Tiɲɛ. tumana ni aw sigira ka kira ka denbaya ka fɛn o fɛn fɔ aw y'a dɔ ye da tɛ Allahu akbar. Siga t'o la. Bani. kiraya tɛ foyi ye ka jogo dilan kɔ Tiɲɛ. kira ma ci ala fɛ foyi kama diɲɛ kɔnɔ an ka balo hɛrɛ la dama kiraw ci kun ye o de ye Allahu akbar. setigi kana sen d'an tɔɲɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. mɔgɔw halala ka t'u bolo an ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn dɛmɛ Tiɲɛ. yanni an ka se ala ma kiraya yɛrɛ kun ye nin de ye Allahu akbar. Aïdara. u bɛ min f'u ye ko ala dɔn man go Siga. ala dɔn tɛ se kira ci la o Tiɲɛ. Siga t'a la. Wala wala. n'a ye fiɲɛ tigɛ i la miniti 5 dama i b'a dɔn ko tigi wɛrɛ b'i la min tɛ dɔgɔtɔrɔ ye Allahu akbar. Siga t'o la. Aïdara. ala dɔn man go Mango. Siga t'o la. o ala dɔn in fana kun jumɛn bɛ ala dɔn na Wala wala. nin de ma faamu Tiɲɛ. ko tawhidu la ilaha illallah tawhidu Siga. tawhidu de ye jumɛn ko ka ala kelebandiya ala fila de bɛ yen O tɛ yen. ala kelebandiyali ye min ye i ka setigi dɔn dɔrɔn min bɛ se bɛɛ sanfɛ Allahu akbar. i k'a dɔn ko e yɛrɛ bɛɛ y'a ta ye Tiɲɛ. a y'i da waati min ka da ye a b'i fa i garisɛgɛ b'a bolo i ka ɲɛnamaya hɛrɛ ni tɔɔrɔ b'a bolo Tiɲɛ. wa lahara ta bɛɛ ten Allahu akbar. n'i y'o dɔn ka ban i bɛ siran a ɲɛ n'i siran n'a ɲɛ o bɛ mun ɲɛ n'a ko i ka min kɛ i b'o kɛ Tiɲɛ. n'a ko i ka min to i b'o to yen Allahu ala dɔn yɛrɛ kun ye nin de ye Aïdara. u kan'i nɛgɛ u kana foyi don i kunkolo la nkalon don Tiɲɛ. nkalon fin Siga t'a la. talahi an bɛ segin ala ma ala dɔn dama ye nin de ye Tiɲɛ. sansan interdiw bɛ yan o. Bien. Ka ca. a bɛ fɔ ni moto bɛ na moto ti bolifɛn ti jigin yan dɛ a bɛ yɛlɛn de Siga t'o la.
n'i sera ye dɔrɔn i bɛ segin i kɔ mais i tɛ ka siran ala ɲɛ o i tɛ ka siran mɔgɔw kana fɔ e yɛrɛ cɛkɔrɔba ye nin kɛ la i bɛ ka siran polisiw de ɲɛ parce que e kalanna polisi la i ye polisi dɔn ko n'i ye sira kɛ k'a tiɲɛ u b'i minɛ wa n'i minɛ na i tɛ tila n'i ma wari sara dɛ o dɔnniya min b'i la dɛ o siran de y'a to i ye sens interdit panneau bonya o tuma na fɛn dɔnni i b'a nafa sɔrɔ o de la mɔgɔ min kunkolo b'a dimi n'i ye kɔnɔdimi fura ni kunkolodimi fura bila n'ale t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ kɛnɛya fo n'a a bolo bɛnna nin ma tubabuw ka kan na hasardement ça kɛ tuma na an ka ala dɔn de kɔrɔ ye n'i ye ala dɔn k'a ka se dɔn jahanɛmɛ b'a bolo alijinɛ b'a bolo i ka diɲɛ yɛrɛ b'a bolo i bɛ siran a ɲɛ k'i miiri ko ale de ye nin hɛrɛba in k'i ye i b'a kanu o tuma na kanu ni siran o fila min b'i la ka na ala ma ni ala ko a to i b'a to n'a ko a kɛ i b'a kɛ a bɛ fɔ o de ma ko ala dɔn o de taara walo fɛ k'a walo k'a kari i bɛ san 100 kɛ i tɛ ala dɔn yɛrɛ kala ban توحيد الربوبية توحيد الإلهية توحيد الوحدانية توحيد يكلني أدودرو مسا كلني بي كوبي أتاي أيدا بي فا ni i sɔnna i ma sɔn don dɔ la a b'i ni bɔ wa a bɛ t'i juger lahara dɛ i natɔ ma recommandé i yɛrɛ y'i yɛrɛ ye yan i fa ma fɔ an ye papier ci ala ma i y'i yɛrɛ ye yan n'o ala y'i fa i yɛrɛ yeli yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ yan ye i b'a dɔn a bɛ se o dɔnniya in dɛ a bɛ fɔ o de ma ko ala dɔn n'i y'a dɔn i bɛ ko to a ta la n'i y'a dɔn i bɛ ko to a kama dɔ b'i fa n'i ba neni i bɛ se k'a kunci k'a faga ala y'o se k'i ye i ka ala dɔn kama i b'a fɔ ala n ye nin to i kama sabu n b'a dɔn n y'a to i kama i b'i zara fana ala dɔn bɛ tan de i fɛrɛla tiɲɛni ma i ko ne bɛ se ka nin kojugu in kɛ foyi tɛ se ka n bali ala dɔn min b'i la i ko ala n ka n ye nin to e ye sabu i b'a dɔn ala b'i sara a bɛ fɔ o de ma ala dɔn wa o de ye tawhidu ye wa dɔ wɛrɛ t'a kɔfɛ a kana aw yɛrɛ sɛgɛn a kana aw kunkolo tɔɔrɔ n'u y'a daminɛ dɔrɔn n'i tɛ se ka kuma n'i tɛ se ka taa i b'i sigi n'u tilala i bɛ wuli ka taa kana to fɛn ka don dɛ a bɛɛ y'i kɔrɔ de tawhidu dɔ kɛra o la sago a bɛ kɛnɛ min ka su in na nin ye ala barikada kɛnɛ de ka alakira a yira kira la sallallahu alaihi wasallam anw kɔni min sɔrɔ yan anw ma kɛɲɛ ni ye nka minnu kɛɲɛ ni ye n'an kun kɛɲɛna ni u ye an ta kun bɛ jugu ye u ta ye kira ye a kanubaw kɔfɔ a ko a kelen n baraji ka bɔ a ye sahaba caman baraji fɔ dɛ ko sabu u b'a fɛ ka sɔrɔ u m'a ye u ye ko to a kama ka sɔrɔ u m'a ye k'o de y'ale kanubaw ye kuma na a mɔden min n'a ye juma kutuba tigɛ a kama a filɛ o de ka kɛnɛ ka nin ye k'o bangena nin ɲɔgɔn na su la Seydina Hussein don dɔ la a ba y'a pari ani Hasan o parilen nana don juma misiri de kɔnɔ ka alakira to sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka kutuba kalan a bɛ kutuba kalan na denmisɛnnin ninnu donna a y'u dontɔ ye a ye kutuba jɔ a ye kutuba dabila a jiginna ka bɔ minibari kan ka n'u ta k'u embrasser
ka sɔrɔ ka yɛlɛ minibari sanfɛ a ko ala ye tiɲɛ fɔ dɛ tiɲɛ siga t'a ko la a k'a dɔn a ka nafolo n'a denw ko a juguw don dɛ Allahu akbar ko n ye denmisɛnnin ninnu ye n ma se n yɛrɛ la tiɲɛ a ko tan de n ye denmisɛnnin ninnu ye n ma se n yɛrɛ la subhanallah mɔgɔ maa tɛ hinɛ kafiri don tiɲɛ siga t'a la y'a fɔ hali n'a bɛ segu tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar ni ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam c'est-à-dire a mɔdenninw yelen ala y'ale lajarabi denko la tiɲɛ siga t'o la a ye den o den sɔrɔ ni fatima kelen tɛ a yɛrɛ a bɛɛ su don ala y'a bɛɛ faga a ɲɛna siga Allahu akbar mamadu lajarabira de ala y'a lajarabi Allahu akbar ala y'a lajarabi Allahu akbar a tɛnɛmuso dɔ bɛ yen umu jamil jazakumullahu khair Allahu akbar umu jamil ko a ma a ko i tɛ den wolo nin dugukolo in kan yan siga a ye fɛn o fɛn sɔrɔ ala sɔnna fana a bɛɛ sara Allahu akbar ni muso dɔ de kumakan ye subagamuso dɔ de kumakan ye siga a ko i tɛ den sɔrɔ yan dɛ Allahu akbar ni fatima kelen tɛ a bɛɛ fatura a tigɛ n bɛ fɛ a k'a dɔn dɔrɔn a ka kira sɛgɛnna tiɲɛ siga t'o la Haidara kafiriw ka sɛgɛn tɛ nafigiw ka sɛgɛn tɛ sɛgɛn yɛrɛ ma nin bɛ wele de sɛgɛn yɛrɛ ma Allahu akbar i ye den o den sɔrɔ i yɛrɛ y'a bɛɛ su don tiɲɛ e k'o tigi dusukun lajɛ bani siga Allahu akbar i ka kira tun bɛ ten de Haidara comme ale ma den sɔrɔ min balola a bolo ka kɔrɔbaya ko a fatura k'o tigi to ni fatima tɛ Allahu akbar fatima fana o ye nin den ninnu sɔrɔ o tuma i b'a faamu ya i ka kira ɲɛjɔyɔrɔ a ka lafiya a dusukun ka nisɔndiya o ye ninnu de ye Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan wallahi ma dɔn n'a b'a yɔrɔ faamu a bɛ faamu kojugu wallahi faamulen don n bɛ fɛ a k'a dɔn a bɛ kɛnɛ min kan tiɲɛ dan foyi t'a la Allahu akbar Haidara c'est-à-dire aw ka kira ni lafiya yɔrɔ si t'a bolo du kɔnɔna ni lafiya la ni nin denmisɛnnin ninnu tɛ Allahu akbar siga t'o la Haidara o de la a ye kutuba tigɛ o kama tiɲɛ o ka kan ka kutuba jɔ pewu ka jigin ka bɔ minibaru kan k'u kunbɛn misiri kɔnɔ Allahu akbar o to yen a bɛ ka mɔgɔw seli farida de la farida tiɲɛ siga Seydina Hussein yɛlɛnna k'i sigi a kan kan siga a bɛ ka mɔgɔw seli a kun tora duguma a ma wuli Allahu akbar silamɛ bɛɛ kamana ganna nin kɛra baara ye dɛ kira ma wuli waati selen a y'Ala akibaru fɔ mɔgɔw wulila siga salamu bilalen o y'a ɲininka o ko sujudu in jɛɲɛna dɛ ko tari wahayu kun do de siga a ko wahayu kun tɛ a ko den de yɛlɛnna n k'a kan ma kanu k'a déranger tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir wahid la ilaha illallah muhammadur rasulullah a bɛ faamu amin den de yɛlɛnna n k'a kan ma kanu k'a déranger Allahu akbar n y'a to yen fo a ka jigin a yɛrɛ ma c'est-à-dire i bɛ hinɛ ye fɛn min na anw ka dɔnni na ni dan t'a la silamɛya de don tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar c'est-à-dire silamɛya la ɲigila gɛlɛya tɛ yen n'i y'o ye yɔrɔ min na dɔrɔn kafiri don hali n'a bɛ seli c'est-à-dire a kana'aw degun selila kafiri kana'aw degun ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar kulubali hinɛ da ye anw ka diinɛ y'a wajibiya bɛɛ kan n'i bɛ bagan kantigɛ ko i ka a tɔw bɔ a kɛrɛfɛ tiɲɛ u hakili kana na wuli siga n'i bɛ bagan faga i k'a tɔw bɔ a kɛrɛfɛ ou bien i k'ale bɔ tɔw kɛrɛfɛ a kantigɛlen joli baganw b'a dɔn ko fagali don a kana n'u tɔɔrɔ silamɛya ye nin ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ Allahu akbar kana bagan faga bagan ɲɛna tiɲɛ siga t'a la Haidara jango a den n'a ba kira ko fana n'a bɛ bagan faga a ye muru daja a kana n'a tɔɔrɔ siga a kana na mɛn aw bolo sigara la ko a ye muru daja Allahu akbar a ye hadisaw lajɛ tiɲɛ ba kɔnɔ an karamɔgɔw bi yan biya
n'a bɛ bagan faga a ye muru daja bagan kana na degun aw bolo fɛn jumɛn bɛ se ka hinɛ ka tɛmɛ silamɛya kan n'i ye silamɛw ye selilaw ye ɲigila jɛlenya la i yɛrɛ b'a dɔn silamɛya bila kuma mɛnna c'est-à-dire a ka bon mɔgɔw hakili ma mais tɛ i ci fɛ mɔgɔw to yen ka ala ta dɔrɔn fɛn o fɛn tɛ hinɛ kafiri ka fisa hali kafiri dɔw bɛ hinɛ hinɛ ti maa o maa n'a tigi to yen kafiri ka fisa ye bilahi seli ko tɛ dɛ hali n'a ka alimami don maa o maa tɛ hinɛ ni ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam man bɛ fɛ a ka min ye sisan kira y'a te to dugu la a denw kama f'u ka jigin u yɛrɛ ye kanu da ye nin ye dɛ magari da ye nin ye dɛ hinɛ da ye nin ye dɛ mais u ye ninnu bɛɛ faga u y'u bɛɛ faga oui mais n'anw m'u faga kaban o ko bɛ ala bolo mais anw k'a yira ko Muhamadu an b'i fɛ mɔgɔ minnu bɔra i la an b'u fɛ fo an ka se i ma foyi tɛ se k'an bɔ a kan foyi foyi anw de ko an ka kunanja ye alakira ye bonyani min b'an kan a b'an kan ni kira tɔgɔ de ye e bɛ se ka o manifester ka kira n'a ka denbaya to yen ka ɲinɛ olu kɔ ko anw b'u fɛ fɔli tɛ o fɔli tɛ n'i b'u fɛ o ma se fɔ a sera fɔlɔ i bɛ fɛn o fɛn fɛ i b'a fɔ n'i y'a ye i tɛ fɛn o fɛn fɔ i t'a fɛ adamaden bɛ fɛn o fɛn fɛ a b'a fɔ sanji y'i gosi bulondaw la o tile y'i gosi i yɛrɛ negew la n b'a fɛ y'i se olu ka so n'i bɛ fɛn min fɛ i b'a fɔ dɛ jango ninnu fɛ a b'an ka diɲɛ ɲɛ yan a bɛ tila k'an ka lahara ɲɛ ka ala fo dɔrɔn i ka kira ye nin kamalen in minɛ k'a yira silamɛw la ko Husein minni wa ana min Husein ala ahabba Allahu man ahabba Huseina a ko silamɛw Huseini a bɔra ne na wa ne yɛrɛ bɔra a la kabako de bi yan a bɔra ne na wa n bɔra a la ala kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den fɛ kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den fɛ a bɛ kɛnɛ ba kan koyi mɛlɛkɛw bɛ ka o seereya yan Allahumma fashhad nuhibbu rasulaka wa ala baiti ala k'an seere an b'i ka kira fɛ an b'a somɔgɔw fɛ an b'i barikada i y'an ka kira ni lafiya ni nin den ninnu ye Huseini ka bangeni o kunbɛ ye ɲɔgɔnna dɔ ye nin ye an sigira nin kɛnɛ in kan k'e ala fo ala k'an n'aw laban ɲɛ an bɛ min fɛ nin diɲɛlatigɛ in na hɛrɛ la ala k'a d'an ma an bɛ sira tɔɔrɔ min ye an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ala ka don an n'a cɛ ala ka n'an dɛsɛ maa minnu k'u ɲɛ ti d'an kan ya rabbi ala k'an sen da u tɔ kan ala k'an sen da u tɔ kan ala ka kungo s'u ma u ka ɲinɛ an kɔ ala ka kungo s'u ma u ka ɲinɛ an kɔ an b'a laban ni Muhammadul Mustafa nana ni min ye bayatul islamiya a fɔlɔ n t'i fila fara ala kan n t'i fila fara ala kan n t'i suɲɛli kɛ n t'i jɛnɛya kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala k'an s'a kɔrɔ ala kira bonya kama salli ala rasul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma surna wansurna wahdina ila siratikal mustaqim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin baden tebe shirfila la jaba wa mbaw fo ka wali nyamando ka nyama dalla kana mani sangaina
an y'aw ladɔnniya kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min ni an ye Bangoni Jaginɛbugu la an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara ale ka denbaya la kɛnɛ kan kɛnɛ min ni laadala kɛnɛ don a bɛ sigi an ba fɛ Seyida Aja Tanti Ayisa Kulibali ka wele bila alisilamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma sunkalomakɔnɔ kɔnɔna na an ka jɛ ka na alakira mɔdenkɛ Imam Ali den Fatima Zaharaw den Imamul Hasan dɔgɔkɛ n'o ye El Imam El Hussein Shahidu Karbala ale ka bangeni nisɔndiya an ka jɛ ka na o kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinanta nin kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ caman tun bɛ yen Balamusa Jakite ni ka se Abdulahi Jabatew ma an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara an bɛ aw fɔ aw ka nin ɲɛmadali la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kameraman Ibrahim Kulubali Mohamed Sidibe Baba Ibrahim Keita ka se Mukhtar Bagayogo ma ni ka bɛɛ lajɛlen monte ka di aw ma Seyida Aja Abibatu Job an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Sanu ni wariye donga